أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن نهج نهجهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Foli ani tanuni o be kerengere ko lase aw de masanga ani wati belajele aw minu ba khabaro bla ka usogolen tana mali kono fogata se mali koka ama fo akaw bisimila aka jemka mandi keneka larabu kene lamo ko nyuma abise ka sabati neni aw kelengele na belajelinga demaya konnana anga societe o konnana ina fo alislame dine ya alla nyini chogomina iko ladala ananga malimatu baw bi je ka masala annene aw ambele jele mi se ka famiyali soro lamo nyumaka larabu nyumaka o hokum konna na bi ani anga Seyda tu de be nyogon bolo ama folo Seyda Madame Sanogo Jamilatu Damele. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Koni basiti la amalatan alhamdulillah bismillah sa fogata se anga malmatuma boare Fadimata yatara. Seyda Fatima, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Koni basiti la baje foiti amalatan e bismillah anga plateau kene alhamdulillah. Anga bidaku obi talike dugadeya amba donga fo masako oye fenye femi naka gele kerengere nyala anga alislamiya dine Muhammadul Mustafa aye sarangana chaman ke wakurane ayo chaman ye nyefoli ke anye o kadara konna na anga nyiningali folo ambi ankunshi malimatu Jamilatu ma Seyda na fora masa aywa erebse ka wala li jumen ke anye amse ka famiyali soro masa ere a joro ani a valeur bonyali anga dine konnana. a'udhu billahi sami'ul alim min sharri shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Alhamdulillah. Seyda ambala fo kala barakada kala walinyumando ni wati na Seyda anga foli be kata irema ani tele barakala belajeli ani ni sanga na mo silimbe kan la meni wakati na anga foli bo o belajeli. Seyda ida sera femi mabi no ye masako ye Seyda ida sera femba ma sabla masako ye femi ni akabo wa masako akagele adamade ikan ki masafla ka umine kanya katla ku marakanya katla ku ladonganya ne dusuku nyumaya yi ni ka kuma kauna majigin kuma wula ani ku la barakanya bara chugula min kadu uyere ana atu deku anu ube min fe ani ka nyeshinin kuma kan salmaw ni kuma kan nogomauna ika majigin fana ku ye ifela ko bela jelena sabla Allah subhanahu wa ta'ala ay masako fo ka geleya aka kuma kan salmaw chamana ako wa afdal a'malu ba'da taqwallah huwa birrul walidain ako bara bela jele ala nyisranya kofe o duga denyade Allah subhanahu wa ta'ala akumana aka Qur'ani sanmana surat Israel kono وقال تعالى وقضى ربك أن لا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى قال الله سبحانه وتعالى دي يمريالك أدم دينا على بطلين كوفي أتلاكي سنسي ne abangi ba flala doni na ye kuma kan ta kala je ala kelen ko fe kale batoli fo ay fend men to ala o ye bangi ba fla de o la amado ka fo bangi ba fla u ka ko deninte ko fitininte ala e fe munu ta ko to ale yere batoli la ibado ka fo ka nga ke
ni cɛsiri ani ala dɔn i ka tila ka ɲumanya kɛ i bangebaa fila ye n'u ka kɛnɛ fo ka taa se tuma min na n'u fila si bɛ taa kɔrɔbaya ka taa e ma ka sɔrɔ e b'i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i k'i janto u la i k'u ladon i ka hinɛ u la i k'u minɛ ka ɲɛ i ka tila ka hinɛ u la i n'a fɔ u yɛrɛ hinɛna e fitinin na cogo min na sani i ka lamɔ k'i kɔrɔbaya o tuma Alahu subahana ye min fɔ a ka nin kuranɛ sanuma in kɔnɔ dugadenya la ko i kana fɔ i bangebaa fila ma ko wala taqul lahuma uffin o tuma n'i ye Ala ka nin kuranɛ aya in lajɛ ka nin kumakan sanuma ninnu lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ anw ni Ala ka ko u bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sisan sabula denmisɛnninw bɛ min kɛ ka masaw jaabi bi an'u bɛ kuma minnu fɔ masaw ma bi olu ni nin ka jan ɲɔgɔn na dɛ n'a fɔra k'i kana fɔ masa ma ko sabula o ye dangadenya taamasiyɛn de walima o ye dangadenya de ye mais sisan denmisɛnninw bɛ ka min fɔ u masaw ma o tɛ ye dɛ o ye k'u jɔ ka masaw jaabi masaw ka kumakan na walima ka kumakan min yɛlɛ masaw ta kan walima masaw yɛrɛ de kelen bɛ k'a to den ninnu ta la denw t'a kɛ masaw ta ye bon n'i y'o jateminɛ sisan i b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw u ka kow a kɛcogoyaw ani Alahu subahana wa taala ka kuma ninnu bɛ ɲɔgɔn fɔngɔ ɲɔgɔnya wa seyida a bɛ wajibiya denmisɛnninw kan u ka kumakan sanuma ninnu lajɛ u ka tugu la k'u la bato en même temps u ka kan ka a waleya fana sabula dugadenya o de bɛ kɛ adamaden ka ɲɛnamaya a sinsin bere ani ka sopasima ani a sinsinnen sani e ka kɔrɔbaya ne e ma se ka dugadenya kɛ ni masaw ye u ɲɛna fo ka taa se u fatuli waati ma ou bien u fatulen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ dugadenya a bɛna e sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la walima dangadenya bɛna e sɔrɔ i ka ɲɛnamaya la a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ caman i bolo i ka ɲɛnamaya la Ala k'aw ne bɛɛ lajɛlen kisi o ma Seyida. Seyida an b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i ka nin kumakan sanuma ninnu na an bɛ an kunda Madame Buhari kan Seyida Fadima ayiwa faranga jumɛn b'i bolo Malimatu ka nin kɔrɔfɔ sanuma ninnu kan. Ayiwa i ni baraji a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim as-salatu was-salamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim an kelen kɔfɛ ka tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ shaitanɛ ma an b'an sinsin Ala tɔgɔ barikama ye ka sɔrɔ ka sɔli kɛ kira sanuma kan n'o ye Muhammed bun Abdullahi a n'a ka somɔgɔ sanumanw bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ Seyida an b'i fo i ka ɲininkali sanuma na an bɛ Seyida yɛrɛ fo a bɔra ka walawalali minnu di n'i y'a ɲininka masako la n'i ma se k'a dɔn masa de ye adamaden yɛrɛ i ka diɲɛlatigɛ sababu ye n'i y'a mɛn adamaden bɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ i bɔra dɔ de la siga t'a la o de kama Ala y'a fɔ an ɲɛna n'a ka d'a ye a tun bɛ se k'an da k'an bɛɛ bila ka na diɲɛ kɔnɔ mais a y'an bɔ ɲɔgɔn na pour que an ka se ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn kanu an ka ɲɔgɔn bonya o de kama bɛɛ bɔra dɔ de la mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen o ma na ten a bɔra dɔ de la o tuma masako fɛnba de don masa yɛrɛ fila mɔgɔ tɛ masa fila sara sɔrɔ abadan o de kama kodɔnna dɔw ko hali n'a y'a sɔrɔ hakɛ yɛrɛ tun ma dilan ko nin kan ka kɛ masa ye ko kodɔnna tun kan k'a ɲɛɲini ka fɛn dɔ k'a masa ye ka d'a kan an ka alijinɛ sɔrɔ a b'an masaw de bolo Ala yɛrɛ ka dimi maa kɔrɔ dɛ o bɛ dépend i masa dimini kɔrɔ ka se degré ma Ala fana bɛ dimi kɔrɔ ka se wa Ala fana ka jɛ i ma o bɛ dépend i masa fana jɛra i ma cogoya min na Ala fana bɛ jɛ i ma ten wa a kama fana Ala kira kama kisi n'a b'a n'a ka somɔgɔw kan k'an k'a dɔn fana an ka alijinɛ so o b'an masa fila de senkɔrɔ n ko de kama o b'a fɔ kodɔnnaw b'a fɔ ani hakilitigiw ko adamadenya yɛrɛ sopasima pour que adamadenya yɛrɛ i ka kɛ mɔgɔ ye min sabatilen don a ka kow bɛɛ sabatilen don ko saba de b'a kɛ o b'aw k'a fɔlɔ ye masa fila yɛrɛ olu bɛ ŋaniya ɲuman min ta ka bila den ɲɛ filanan ye muso yɛrɛ bɛ n'a cɛ batoli min kɛ ka cɛ bonyali min kɛ ka barika ɲinini min kɛ mais sabanan o ye den yɛrɛ nalen kɔfɛ a bɛna cɛsiri min kɛ ka masa fila bonya k'u barika ɲini ka duwawu k'u ye k'u sagona ko bɛɛ lajɛlen kɛ o yɔrɔ in o de bɛ den
barika k'a ka ko bɛɛ lajɛlen sinsin wa o de kɔnɔna na fana mɔgɔ caman b'a fɔ ko ni Ala yɛrɛ ka danni na ko fu t'a la ko fu yɛrɛ tɛ Ala ka danni na ko mais ko dangaden de ye fu ye an karamɔgɔ kodɔnnaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnna Ala ma hinɛ na an karamɔgɔ Fancini Hayidara Ala k'a dayɔrɔ suma ale ko anw ma a ko wallahi ko fu yɛrɛ o ka bon dangaden sabula n'i ko ko fu i ye fɛn dɔ de tɔgɔ fɔ mais dangaden yɛrɛ tɔgɔ t'a la dangadenya tɛ dɔwɛrɛ dɔrɔn mɔgɔ min n'a t'a masa bonya a t'a ka kumakanw labato a t'a lɛgɛ nin de ka di masa ye nin manda ye k'o kɛ o de bɛ danga se mɔgɔ ma o tuma Ala k'an kisi o ma o tuma duwadenya fɛn ɲumanba de don o de kama gɛlɛya yɛrɛ fɛ dɔw b'a fɔ aya 3 bɛ yen nɔ Ala bɛ kuma olu kan kuranɛ kɔnɔna na mais o aya ninnu tugulen de don ɲɔgɔn na n'i ye dɔ kɛ dɔrɔn f'i ka dɔ wɛrɛ in tugu a la o aya 3 in a b'a fɔ sura dɔ kɔnɔna na wa aqimu salata wa atu zakata a b'olu fara ɲɔgɔn kan a bɛ tila k'a fɔ wa ati'u laha wa ati'u rasula olu fana tugulen don ɲɔgɔn na ko tuma ko n'i ye seli jɔ i ka jaga di aya dɔ in fana i ka Ala bato ka Ala kira fana k'a labato k'a ka kumakanw kɛ k'a ɲɛ sabanan in ani shukuru li wali walidayka k'i ka ne Ala barikada wa i bangebaa fila fana i k'olu barikada i k'a dɔn e sababuya bɔra olu de la n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi a fɔ sababu ɲuman dɛ an bɛ tile min na nin ye dangadenya warala dɛ dangadenya warala wa maa kana bila i kunna fana k'i bɔra mɔgɔ fila min na k'olu dɔrɔn de ye i masa ye i masa fila bɛɛ lajɛlen de ye i masa ye fɛn o fɛn bɛ yen n'a si ka kɔrɔ n'i ye a bila i kunna nin ye masa ye n kan k'olu bonya k'olu barika ɲini n'a si ka kɔrɔ n'i si ye dɔrɔn a bonya a si ka kɔrɔ n'i si ye walima si bi i masaw si ɲɔgɔnna bɔ ou bien ni si kɔrɔyara dɔrɔn si yɛrɛ mana kɔrɔya dɔrɔn bonya bɛ ɲini parce que i b'a ye kɔrɔya fana ye a damana bonya dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnna n'a taara se masa yɛrɛ si ma o kɔni mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininko la bilen an ka hakili t'o la kosɛbɛ an ka hakili to duwadenya la dɛ sabula adamadenya sopasima ɲuman de don du kɔnɔna na an k'an jija an ka masaw bonya an ka hakili to an masaw la kɛrɛnkɛrɛnna an yɛrɛ filɛ waati min na nin ye n'o ye nɛnɛ waati an ka hakili to musokɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw la dɛ mɔgɔ caman b'a fɔ maakɔrɔba minnu bɛ so kɔnɔ u b'a fɔ k'u ka ko man gɛlɛn de k'a sɔrɔ an kana ɲin'u kɔ dɛ u b'olu ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'a sɔrɔ an ka olu de layɛlɛ k'u kɛ ruwa ye n'olu dɔgɔyara an bolo dɔrɔn an ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ dɔgɔya o tuma n bɛ se ka min fɔ duwadenya kan o ye nin yɔrɔ ye alhamdulillah an bɛ an ka malimatu fo a bɔra ka nin kumakan ninnu fɔ siga t'a la ni aw an bɛɛ lajɛlen ye nafaba sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen ye fayidaw sɔrɔ an bɛ Ala de deli malimatu bɔra ka kuma minnu fɔ an ɲɛna sisan a mɛnni ani ka taga baara kɛ k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye hali bi mɔgɔ sɔrɔ ka fayida bonya Seyida Jamila i bɔra ka kuranɛ ayaw caman fɔ an ye Seyida Fadima fana ye caman walawala an ye o kuma jogo ɲuman a misaliya bɛ ta yɔrɔ min na n'o ye Muhamadu Mustafa kisi a nɛɛma b'a ma ale yɛrɛ bɛ mun fɔ an ye dugadenya kan alhamdulillahi rabbil alamin wa qala rasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam iridu Allahu fi ridal walidain wa suqta Allah fi suqtal walidain rawahu Tirmizi ala kira ko kisi nɛɛma ba ye a ka kumakan sanumanw na a ko adamadenw a ye dugaya ɲini a ye kɛ dugadenw ye a kana sɔn ka kɛ dangaden sabula dangaden ale de bi mako sa ale de mako salen don diɲɛ na wa ale de mako salen don lahara sabula dangadenya ye fɛn ye jurumu de don ni kabayira jurumu don jurumu min ala tɛ jɛ a kɔ a bara kabayira Seyida o ye suraka kan ye dɛ jurumu minnu n'u tɛ yafa ni maa min kɛra dangaden ye masa fila ma basa kabayira tɛ yafa fo ni a tigi seginna ka na tuubi ka bɔ a la a ma segin a ma tuguni Allahu subhanahu wa ta'ala jurumubaw o tuma dangadenya Seyida a bɛ don kabayira kɔnɔ o tuma bɛɛ lajɛlen kan k'i yɛrɛ kɔlɔsi dangadenya la sabula dangaden hali n'a sunna ka seli ka alabato modeli bɛɛ lajɛlen kɛ
a jɔra dangadenya in ka masa fila la Seyida kisi foyi t'a ye o tuma a fɔ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi dangadenya la a man ɲi Ala kira kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wasallam a ko Ala ye ale ka diɲɛ jɔn ma a y'a gulo bangebaa fila ka diɲɛ na bangebaa fila ka yafa den ma ani Ala ka yafa bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa bangebaa fila ka nisɔndiya den kɔrɔ ani Ala ka nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa bangebaa fila u ka yafa den ma ani Ala ka yafa bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa a b'o cogo kelen na bangebaa fila ka dimi e ye waleya dɔ de kɛ ye waleya minnu ma bɛn i bangebaa ma wa u y'a f'i ye k'i kana kɛ wa i y'a dabɔ a kama k'a kɛ i n'a fɔ sisan den na sɔrɔ caman bɛ cogo min na Seyida fɛn min man di masa u yɛrɛ b'a dɔn u b'a dabɔ a kama k'a kɛ ko ba ka kuma ka ca ko maa ka kuma ka ca ou bien an k'an ka nin ko in kɛ dɛ musokɔrɔba ninnu da bɛ ko bɛɛ la cɛkɔrɔba ninnu sen bɛ ko bɛɛ la k'a sɔrɔ a man d'u ye barisa e bɛ nin kɛ mun na e bɛ nin kɛ bi k'a sɔrɔ Ala ye fanga dɔ d'e ma mais kunu e tun tɛ se k'a kɛ olu la o sabula o y'a sɔrɔ e ka dɔgɔ fanga bɛ olu de la ne tun y'a kɛ dɔrɔn u b'i bagabaga soit u b'i bugɔ bon Ala sɔnna diɲɛ yɛlɛma bolo kan kɔrɔ nana so olu ma fanga dɔgɔyara o tuma olu b'a fɔ bi k'e k'a to yen walima e yɛrɛ b'a dɔn i kan k'a to i b'i ban k'a to i b'a kɛ o tuma i y'u ladimi o tuma ko u ka dimi fana Seyida ko ni Ala ka dimi bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ wa iyazu billah an bɛ Ala deli ka bɔ Ala ka funu na sabula Ala ka funu jɔn tɛ se a kɔrɔ o tuma n'a fɔra sisan ko Ala ka jɛ ko bɛ bangebaa fila ka jɛ kɔnɔ Ala ka funu bɛ bangebaa fila ka dimi kɛrɛfɛ o tuma denmisɛnninw bɛɛ ka kan k'a lajɛ walima adamaden bɛɛ lajɛlen ka kan k'a lajɛ i mana kɛ mɔgɔ fasugu o fasugu ye ka i bangebaaw ka jɛ Seyida k'a ɲini k'a ɲɛdɔn k'a ɲini k'a sɔrɔ a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ pour que i ka se k'u ka jɛ sɔrɔ barisa i ka kisi b'o de la i ka diɲɛ hɛrɛ b'o de la wa i ka lahara fana sɔrɔ b'o de la wa ka tila k'a ɲini k'i cɛsiri k'a dɔn u ka furu bɛ yɔrɔ min na Seyida k'i yɔrɔ ma janya ka b'o la mun kosɔn i kana na kɔlɔlɔ dɔ sɔrɔ u ka furu na diɲɛ na o kana taa don i ka kisi la lahara ni ye Ala kira ka kumakan ye kisi nɛɛma b'a ye k'an ka yɔrɔ janya ka bɔ ninnu na o tuma Seyida n'i y'a lajɛ ko adamaden ka arijinɛ sɔrɔli ko a bɛ bangebaa fila senkɔrɔ o kɔrɔ ye di e ka kan k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na Seyida k'i bangebaa fila k'u la nisɔndiya wagati bɛɛ e yɛrɛ ka kan k'a ɲini mun de bɛ ninnu nisɔndiya n'i y'o dɔn e ka to k'o kɛ mun de bɛ ninnu fari foni n'i y'a dɔn ka to k'o kɛ mais mun de man d'u ye ka to k'i yɔrɔ janya u la tuma caman wasa tuma bɛɛ u dusu sumalen ka kɛ e kɔrɔ wa n'u dusu sumalen kɛra e kɔrɔ tuma bɛɛ Seyida i k'a dɔn k'a fɔ i ka ɲɛnɛmaya a bɛ ɲɛ wa i ka lahara fana Alahu subahana wa taala bɛ sɔn a bɛ ɲɛ i bolo o tuma i ye ɲininkali min kɛ hadisa la o tuma o de filɛ nin ye salamu aleykum alhamdulillah Malimatu an bɛ Ala de deli Ala k'an ka diɲɛlatigɛw ɲɛ an bolo k'an ka laharaw fana dilan an bolo Ala diɲɛ i bɔra k'a fɔ sisan nɔ o ni bangebaa ka diɲɛ de nɔrɔlen don ɲɔgɔn na wa Ala ka funu fana ani bangebagaw ka funu de bɛ nɔrɔlen bɛ ɲɔgɔn na an bɛ Ala de deli hali bi kumakan ninnu a faamuyali ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya ani silamɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnnilakaw ka d'a kan an bɛ diɲɛ laban min na Seyida a ma nɔgɔn dɛ masa dɔlen tɛ masa ye mɔgɔkɔrɔba dɔlen tɛ mɔgɔkɔrɔba ye denmisɛnninw kɔni fiɲɛ de bɛ bɛɛ lajɛlen nun na bangebaa ko kelen i b'a sɔrɔ an b'a fɔ n ko tan de o tuma an bɛ Ala de deli hali bi faamuyali ko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an b'a an kunda Malimatu kan Seyida Fadima hali bi farakan jumɛn b'e bolo n'i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye hali bi tugadenya ko in kan n'Ala sɔnna ma Ala k'an bɛ sababa ma kira n'a bɔnnaw kama sallallahu Muhammed an bɛ Seyida fɔ a ka walawalali cɛ ɲina n'Ala sɔnna ma an fana bɛ se ka min fɔ a ma o ye Ala kumana suratul Luqman kɔnɔna na a aya 14 ba'dal basmala wa wasaynal insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini anishkuru li waliwalidayka ilayya almasir sadakallahu alazim Ala kumana ni aya in kɔnɔ kosɛbɛ a ko adamaden b'i ladi ni masa fila ye dɛ n b'i ladi ni masa fila ye jango i bamuso
hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin ko ba yɛrɛ a ye den ta a ko a kɛ to kɔnɔbara la laafu ni laafu de kan an musolakaw an bɛɛ kan ka nin seereya ala ye muso muso sɔn den na bɛɛ kan ka nin seereya sabula muso bɛ kɔnɔbara ta tuma min na aw ka hakɛ to kabla a daminɛ fo ka taa se a ye doni jigin don min na ani laafu de bɛ ɲɔgɔn na ani sɛgɛn de bɛ ɲɔgɔn na ani kɔngɔ ani tɔɔrɔ ani hami ani jɔrɔ a n'o de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ sɛgɛn min k'o la n'i y'o ye o de kama den man ka a masa fila a man ka kɛ dangaden a masa fila ma dɛ ba bɛ sɛgɛn min k'a la o kama a man k'o kɛ kana se fa yɛrɛ ta ma wa fisaluhu fi amayni a bɛ tila ka na den fana ladon ka sin d'a ma san 2 kɔnɔna na o kɔnɔna na a ko i bɛ hakɛ to i ka kuma latigɛ tɛ ne ye ka kɔrɔfɔ ninnu faamuya e bɛ ka nin kumakan minnu bɛɛ fɔ kuranɛ yɛrɛ de bɛ ka nin bɛɛ détail di tan kuranɛ yɛrɛ de bɛ ka nin bɛɛ détail di sabula ala de b'a dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan ale de y'an daw ale de b'a dɔn ka tɛmɛ an kan a ko k'a b'an ladi n'an bangeba fila ye dɛ a ye sinsin muso ka taa yɔrɔ kan ni aya la a ko ba de bɛ den ta kɔnɔbara la laafu ni laafu kan ka sɔrɔ ka na sin d'a ma tuguni san 2 kɔnɔna na a ko o kɔnɔna na ani shukuruli adamaden jɔnni kan ka ala yɛrɛ barikada o la fɔlɔ sabula i nali sababuya fɔlɔ-fɔlɔ de ye an ma de ala min y'an lana ala de y'an da wa tila kana sababu don an bangeba fila la kan ko barikada dɛ mɔgɔ mɔgɔ ni ma barikadali kɛ a bɛ fɔ barikadabali de ma ko kafiri mɔgɔ min ma se ka barikadali kɛ o to kan k'an jija an ka ala barikada dɛ wali de kan wa masa fila an k'olu fana barikada ka da kan olu de kɛra an ka jɛnabɔ sababu ye wa ilayhil masir ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa laban ala de yɔrɔ o tuma ni ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa laban ala yɔrɔ la jɔnni bɛɛ lajɛlen kan k'i jija i masa fila i k'u bonya sabula fɛn t'i bolo min bɛ bonya n'olu ye o de kama an b'a fɔ tuma bɛɛ lajɛlen kan k'a ɲini furumuso minnu bɛ du kɔnɔ k'u jija ka duwawu ɲini ka se u furukɛw ma sabula o yɔrɔ in ye koba ye dɛ i b'a ye du caman kɔnɔ maakɔrɔbaw bilalen don k'a fɔ k'olu ka ko man gɛlɛn mais u tɔɲɔlen don n'u kumana fana k'u ka kuma ka ca o tuma an ka hakili t'o la dɛ furumuso ne m'i jɔ i jɔyɔrɔ la e bɛ se ka kɛ sababu ye ka danga dɔ lase i cɛ ma ka da kan e ma se k'i buramuso minɛ ka ɲɛ cogoya dɔ la k'a dɛmɛ k'i cɛ yɛrɛ dɛmɛ a ka se k'a barika ɲini cɛ i ka ko mana caya cogo o cogo a kɛra cɛ ye a kɛra muso ye wallahi a kana caya ka taa i sonsori sɔgɔma k'i masa fila fo ka duwawu ɲini fɛ k'i sonsori yɛrɛ de i b'i sonsoriw kɔrɔ de sabula a de fɔ a fɔra k'i ma jigin de e b'i sonsori jɔn kɔrɔ ka tɛmɛ i masa fila kan ta i sonsoriw kɔrɔ i ka duwawu ɲini fɛ i mana perese cogo cogo wa an y'an ka kokɔrɔw n'an ka fɛnkɔrɔw bila o de nana ka na diɲɛ yɛrɛ barika dɔgɔya barika ɲini de bɔra kow la fewu an ɲinɛna barika ɲini kɔ pewu barika dun ye fɛnba ye dɛ n ko de kama ala kira b'a fɔ hadisa dɔ la a ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen nun cira a tiɲɛna mɔgɔ bɛɛ lajɛlen halakira walima a ye bɔnɛ sɔrɔ mɔgɔ min n'a bangeba fila u kɔrɔbayara a ɲɛna dɛ nka ale yɛrɛ ma se k'olu a ma se ka don alijinɛ kɔnɔ an ka hakili to a la dɛ donc o b'a yira n'i ye chance sɔrɔ k'i masa filaw kɔrɔ i bolo donc o y'i ka alijinɛ sɔrɔli sira teliman ye o y'a teliman ba de o y'a teliman ba de an k'u barika ɲini yanni u ka sa koyi yanni i bɛ taa mɔgɔw b'a fɔ zanalaw ko yanni i ka jɛgɛ jalan k'o ta k'o kɛ ka su fifa n'i y'a kɛ naji ye ka d'a banabagatɔ ma dun ne b'a fɔ yanni a ka bana yɛrɛ a d'a ma fɔlɔ ba ye an ka bangebaa musoman n'a cɛman minnu bɛ so kɔnɔ an ka n'u kɛ bolo kɔfɛ ko ye koyi walahi den n'i bɛ fɛ kana perese olu ka duwawu ɲinini kɔ dɛ i mana perese cogo cogo heure sera cogo cogo ta i sonsori i masa fila kɔrɔ wa n y'a fɔ cogoya min na i masa fila i bɔra minnu na olu dɔrɔn tɛ dɛ i fɛn fɛn bɛ du kɔnɔ n'i balima sira don i masa don ta i sonsori a kɔrɔ i ka taa a fo kana perese dɛ a bɛ duwawu minnu kɛ kana perese dɛ o duwawu de bɛ kisi o tuma an ka hakili t'o la kosɛbɛ maakɔrɔba ninnu an ka hakili t'o la an k'u ladiya k'u dusu suma n'i y'a ye gundo caman tununna bi foyi foyi tɛ maakɔrɔbaw barika tɛ ka ɲini
k'an sonsoro kɔrɔ k'u laja n'o kɛra gundo mun b'u kɔnɔ u b'a fɔ an ka hakili t'o la kosɛbɛ o tuma sera nin kun de kuranɛ aya ye yanni an ka se hadisa ma. Alhamdulillah an bɛ foli ani wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka lase aw de ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen aw minnu sɔgɔlen bɛ to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan i n'a fɔ an y'a fɔ an ka kɔrɔfɔ daminɛw la cogo min na an ka bi dakun o tun bɛ tali kɛ dukadenya de kan an b'a dɔn k'a fɔ o ye dakun ye dakun min n'a nafa ka bon kosɛbɛ hali ni silamɛya yɛrɛ m'a fɔ an ka an mansaw ladon adamadenya ɲuman hakili ɲuman o kan ka an bila a mansaw ladonni na ka d'a kan olu de ye an ka diɲɛlatigɛ sababu ye Ala yɛrɛ ka dɛmɛ kɔfɛ ani Ala ka latigɛw kɔfɛ o tuma an ka ni malimatuba ninnu bɔra ka walawalaliba minnu di nin an bɛ Ala deli a faamuyali ani ka taga baara kɛ k'o nɔgɔya an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ye an b'a dɔn siga t'a la an fa ani an karamɔgɔ sahibu jalala a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara ale de wasara anw diɲɛ laban maaw ye misali tayɔrɔ la an b'a dɔn k'a fɔ a ye dukadenya misali fa an bɛɛ lajɛlen ɲɛna a bamuso sanuma Basitan Tarawele an bɛ Ala deli Ala ka lahara sɔn sumaya ani silamɛ fure kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ka da waati na a cogoya kan an aw bila nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw an ka nin masala in tɔ an na dafali k'a la ka taa se bangebaa hakɛw ma ani dangadenya kɔlɔlɔ minnu b'a la ani an ka ni malimatubaw aw na walawalali ani faamuyali dafalen sɔrɔ a la o la an b'a fɔ shukran lakum wa barakallahu fikum ma assalama.